I ma tɔgɔ senuya. Nin ye kuranɛ suran 57nan ye, 94nan don, aya 29, kelema 575, harafu 2475. A bɛ fɔ ale ma ko nɛgɛfin kofɔ suran. Bisimilahi rahmani rahim. A jiginna Madina. Fɛn bɛɛ lajɛlen ye senuyali kɛ Ala ye. Fɛn min bɛ sankolo la ani fɛn min bɛ dugumakolo la, Ala, ale de ye se masa ye, ale de ka kiiri bɛ dɔn. Ala in bɛ senuya waati bɛɛ. A nana bi sigatil madi sabbaha, a nana bi sigatil mudari yusabbihu, a nana bi sigatil amri sabbih. Donc a ye waati bɛɛ labɔ. Ala ka senuyali waati bɛɛ. Sabbaha yusabbihu sabbih. Naam, sankolo mara b'ale Ala in bolo, ani dugumakolo, ale bɛ ɲɛnamayali kɛ, a bɛ fagali kɛ, ale Ala in sebaa don fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Ale Ala in, nin ye tawhidi aya ye, ale de ye al-awwalu fɔlɔ ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye, ale de ye laban ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ. Naam, wa zahiru, ale de bangenen bɛ n'a ka dalilu ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ, ale de dogolen don ni jati. Alahu taala in dɔnnikɛla don nin fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Ala de ye masa ye n'a ye sankolow da ani dugumakolo tile 6 la ka segin. Ala in dagɛnna larisi kan, a bɛ fɛn dɔn n'o bɛ don dugukolo la ani fɛn min n'o bɛ bɔ kabini dugukolo in na, ani fɛn min n'o bɛ jigin ka bɔ sanfɛ, ani fɛn min n'o bɛ yɛlɛn sankaba la kabini baaraw. Ala in a faralen bɛ aw kan yɔrɔ yɔrɔ kuntum n'aw kɛra yen nɔ, Ala faralen b'aw kan yen nɔ. Ala yelibaa don ni fɛn ye ta'maluna n'a b'o baara. A faralen b'an kan fara cogo la min ka kan n'a ye, an b'a fɔ cɛri tɛ. Ala faralen bɛ an kan fara cogo la min ka kan ni Ala ye. Ala bɛ larisi kan kɛcogo la min ka kan ni Ala ye. A banna. Naam, sankaba mara bɛ Alahu taala de bolo ani dugumakolo. Wa turja'ul umuru, bɛ ko bɛɛ lajɛlen segin ilallahi, ka da Ala de ma. Ala bɛ su dɔn tile la, a bɛ tile dɔn su la ka nin jidi ka nasi. Ale Ala in dɔnnikɛla don ni disiw dunke. Aw ka limaniya ni Ala ye a n'a ka kira ye, a ye nafagali kɛ kabini fɛn na ni Ala ye aw kɛ nɔnabilaw ye o la. Maa minnu n'olu limaniyara kabini aw la, n'u ye nafagali kɛ, baraji b'u ye kabirun, n'o ka bon. Maa mun de b'aw ye n'a tɛ sɔn ka limaniya, kafiriw, ni Ala ye, k'a sɔrɔ kira ale bɛ ka aw wele yalasa na limaniya n'a ma ye? A b'a da dunya ka layidu kelen minɛ alamu zari la dɛ, n'aw kɛra muminina, limaniya jɔnw ye. Ala de ye masa ye n'a bɛ ayaw jigin a ka jɔn Mahamadu lamini kan min bangalen don, yalasa n'aw labɔ ka bɔ kafiriya dibiw la ka sɔrɔ limaniya nɔɔrɔ jɛlen ma. Alahu taala hinɛbaa don ni aw ye, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnenbaa don. Mun de bɛ aw ye n'a tɛ nafagali kɛ Ala ka sira la? Sankolo ka tiɲɛ bɛ Ala de ye ani dugumakolo. Maa tɛ damakɛɲɛ kabini aw la min ye nafagali kɛ ka kɔn Makan dayɛlɛli ɲɛ, a ye n'a ye kɛlɛ kɛ, o tigilamɔgɔw olu de ka bon daraja ye kabini mɔgɔw la ka tɛmɛ mɔgɔw kan minnu ye nafagali kɛ fo nin tɛmɛnen kɔ n'u ye kɛlɛ kɛ. Wa kullan wa'adallah, Ala ye ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen layidu arijinɛ na. Ala dɔnnikɛla don ni fɛn ye ta'maluna n'a b'o baara. Maa jumɛn in de ye nin ye n'o bɛ Ala dɔnɔ dɔnɔni na, n'o ka ɲi, Ala b'a jidi lahu, a tigilamɔgɔ ye, baraji b'a tigi ye karimu, min ka ɲi. O bɛ kɛ don de la, limanajɔn cɛmanw bɛ yeli kɛ o don na. E bɛ limanajɔn cɛmanw ye o don na ani limanajɔn musomanw, u ka nɔɔrɔ bɛ tagama u ɲɛkɔrɔla la. Ani u kiniyanfan fɛ aw ka nisɔndiya bɛ bi don in na o ye arijana de aw ka nisɔndiya bi don in na o ye arijana de ka a ka a ka dafeli sara a ka nisɔndiya o ye arijana de kɔfolo bɛ boli o jukɔrɔla la duumɛbagaw ye a kɔnɔna na arijana duumali o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye al-azimu n'o ka bon o bɛ kɛ don de la ni munafiki cɛmanw b'a fɔ ani munafiki musomanw mɔgɔw ma minnu limaniyara a y'an filɛ an bɛ yeelen tugu kabini a ka nuru la sirati kan u b'a f'u ma a ye segin kɔ waraakum aw kɔfɛ a ka taa nɔɔrɔ ɲini u sinna ka gosili kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni kogo ye o ye larafi kogo ye donda b'a la a kɔnɔna hinɛ b'o la a kɔkanna ɲangata b'o fan fɛ u b'u wele yala anw ma kɛ ka fara aw kan u ko tiɲɛ don nka sa aw aw y'a yɛrɛw jarabi ni nafigiya ye aw y'a yɛrɛ aw ye kojugu makɔnɔ ni limaniya jɔnw ye aw sigara diinɛ la natalikow y'aw nɛgɛn fo ka Ala ka kow na n'o ye saya ye sɛtanɛ y'aw marasa bilahi ni Ala ka muɲu ye bi don in na u tɛ kunmabɔli minɛ kabini aw la wala kabini mɔgɔw la minnu kafiriyara aw donyɔrɔ o ye tasuma ye tasuma in o de ye aw bɛɛ selibaa ye laban yɔrɔ tiɲɛna yala an m'a bɔ wa maaw ye minnu limaniyara sababu dɔ kɛra sa dɛ kuranɛ daminɛ ka na bila yan nɔ dɔ fɔra dɛ an t'a lajɛ sa an takhsha qulubuhum u dusukun ka majigin ala ko fɔlen ka siran ala ɲɛ ani fɛn min n'o y'o jigin kabini tiɲɛ la u kana kɛ komi n'a fɔ maaw cogoya ye kitabu di minnu ma ka kɔn ninnu ɲɛ ni waati janyana u ma u sɔnkun jara caman yɛrɛ kabini u la fasikuna diinɛ bɔbagaw don a y'a dɔn k'a fɔ ala ala bɛ dugukolo ɲɛnamaya dugukolo in jalen kɔ a b'a an ye ayaw banga aw ye a dɔw la aw taqiluna n'a bɛ hakili i k'a dɔn sarakadila cɛmanw ani sarakadila musomanw hɛrɛ b'olu de mais ni minnu ye ala dɔnɔ dɔnɔni na n'o ka ɲi wala u bɛ jidijilili kɛ u tigilamɔgɔw ye baraji b'u ye n'o ka ɲi mɔgɔ minnu n'olu limaniyara ni ala ye a n'a ka kiraw ye u tigilamɔgɔw olu de ye tiɲɛfɔlabaw ye seereyasuw olu b'u ma yɔrɔ u ka baraji b'u ye an'u ka nɔɔrɔ maa minnu n'u kafiriyara n'u nkalontigiyara n'an ka ayaw ye o tigilamaw olu de ye tasuma minɛnen dunkew ye a y'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya n'o kuntaala ka surun tulonkɛ don ani sugula ani masiri ani woso ɲɔgɔnya aw ni ɲɔgɔn cɛ ani cayali ɲɔgɔnya nafolow la ani denw na i komi n'a fɔ sanji cogoya de nabatu n'a ka falenfɛn sɛnɛkɛlaw ja ka segin yahiju a bɛ ja e b'a ye musfara a nɛrɛmugulama ka segin a bɛ kɛ hutama munumunumunufɛn ye ɲangata bɛ lahara min ka gɛlɛn ani yafa ka bɔ ala yɔrɔ ani diɲɛw caman ɲɛnamaya ma kɛ n'o kuntaala ka surun fo negeli ka damu dɔrɔn de a ye ɲɔgɔn kɔn ka taa yafa ma ka bɔ an ma ni ka taa arijinɛ ma arijinɛ in bonya sankolo bonya de ani dugumakolo u ye arijinɛ in labɛn maaw ye minnu limaniyara ni ala ye a n'a ka kiraw ye o min y'o ye o ye ala ka fisamantiya de ye ala b'a di mɔgɔ ma n'a y'o kanu n'a ye Alahu taala ale de ye fisamantiya tigi ye n'o ka bon fɛn min foyi ma maa sɔrɔ masiba la dugukolo la wali yɛrɛw la fo k'a sɔrɔ o bɛ kitabu de la ka kɔn ninnu ɲɛ an k'a da aa ka an ka limaniya ta sa fɛn fɛn y'an sɔrɔ ala de kiirila la. Inna zalika i k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ de ta ye o ka nɔgɔn alallahi ala bolo walasa a kana na dimi fɛn kan n'o taara ka aw dan a kana na jama ni fɛn ye ne ala o di aw ma ala ala tɛ yɛrɛbonyabaa si fɛ n'o ye wosobanti ye o minnu n'o bɛ bakiliya u bɛ tila ka mɔgɔw yamaruya ni bakiliya ye mɔgɔ min n'o y'i ko di i k'a dɔn ala ale tigitigi alghani ale de ye kaaribaga ye ale de ye masa tanunen ye wala b'a ta ɲan ka kiraw ci ni dalilu jɛlenw ye an ye kitabu jigin ka fara u kan ani tilenya yalasa maaw na jɔ ni tilenya ye an ye nege labɔ kɛlɛbɔ la min ka gɛlɛn ani nafaw maaw ye ala na maa banga maa ka dɔnni banga min bɛ ala dɛmɛ a n'a ka kiraw ni dusukun ye ala masa sɛmɛntiyalen don azizun setigi don Wala ba ta ye Nuhu ci ani Ibrahima an ye nabiɲumanya kɛ olu denw de la ani kitabu jiginnen naani bɛ ne tɔw bɛ maa bɛ olu la wa minhum muhtadin maa kananen bɛ olu la nka caman kabini u bɔnsɔnw na fasiqun olu ye diinɛ bɔbagaw ye ka segin an ye nɔ dɔɔni kɛ ko nɔw kan n'an ka kiraw ye an ye nɔ dɔɔni kɛ ni Isa ye Mariyama den an y'ale sɔn linjili la wa ja'alna rafatan an ye hinɛ kɛ maaw dusukun na minnu tugura a kɔ ani makari ani bamusoma rabaniyati de ka moriya o de rabaniyati nasara yahudiya moriya naam olu de y'a daminɛ nka an kun m'a wajibiya alayhim u kan nka olu m'o daminɛ foyi kan fo ala ka diɲɛ ɲinini de la nka u kɔni m'a danga a ka danga hakɛ la bidiya diinɛ la ee bidiya sigiyɔrɔma ka ca i y'a faamu bidiya sigiyɔrɔma ka ca diinɛ la nka a ka di ne ye kalandenw kitabu dɔ bɛ yen ko mafhumul bidati makan karamɔgɔ dɔ de y'a dilan n delila k'a fɔ a ye mafhumul bidati karamɔgɔ dɔ bɛ makan o de y'a dilan n'a y'o a y'o kalan min y'o taliya bidiya ye min ye i b'a si dɔn wala u bɛ tulo ka an tulokɔrɔla gan bidiya don bidiya don bidiya mɔgɔw don bidiya ka sin ka bali bidiyatu idafiya i bɛ sin k'o ta k'o kɛ ka mɔgɔw walo k'u bɔ diinɛ la n'a ye ne m'a dɔn u bɛ nin kalan kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ninnu tɛ kalan tilennenw ye o kalan tilennenw tɛ fo an ka kow bila o minɛn de kɔnɔ mafhumul bidiyati a y'o ɲini kalankɛla dɔ de y'o dilan vraiment a a tigi faamuyalen don kosɛbɛ n'o tɛ n'i ma diinɛ minɛ kalankɛla la dɔrɔn a b'a ɲagami i bolo ninnu ye bidiya in kɛ ala m'o lagosi bidiya in kɛli kama dɛ ne m'a fɔ n bɛ ka bidiya majamu de ko bidiya ka ɲi dɛ n bɛ k'a fɔ a ye dɛ ka bidiyaw bila u minɛnw de kɔnɔ bidiyaw martabaw tɛ kelen ye quoi bidiyatul akida bɛ yen i y'a faamu o yɛrɛ de ye balawu ye caman bɛ mankan ci la bidiyatul akida y'i sɔrɔ wala o de ye problème ye ka maa don jahanama kɔnɔ bidiya kama fɔlɔfɔlɔ bɛ sɔrɔ n'o de ye bidiyatu idafiyaw bɛ yen lasili b'a la nka nin kɛcogo kun tɛ o bidiyatu idafiya kun bɛ yen bon o bidiya diɲɛ yɛrɛ maa maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ kisi ka bɔ bidiya ma maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ i ka i bɛ ka modèle min kɛ a si ni alakira ta tɛ kelen ye i y'a faamu alakira y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'a fɔ ko nin kalanyɔrɔ masina ye kira ka kalanyɔrɔ ye kun tɛ o ma deli ka kɛ fɔlɔ i y'a faamu bidiya minnu bɛ dilan diinɛ yɛrɛ ye n'an y'o yɛrɛ ta bidiya min bɛ maa si tɛ kari ka bɔ a ma bon dɔw b'a fɛ de anw ta ka ɲi aw ta man ɲi o dɔrɔn de bɛ sen na kɛlɛ dɔrɔn de bɛ yen anw ta ka ɲi aw ta man ɲi anw ye sunamɔgɔw de ye anw ta ka ɲi ɛ tɔgɔ bɛ se ka maa kɛ suna ye yan f'i ka suna baara de kɛ ɔ ka fɔ n ye fɛn kelen ta suna la o nɔgɔyara ma i y'a to fililen to min yɛrɛ ka gɛlɛn suna la suna fana bɛ martaba bɛ ɲɔgɔn ye de ni ala sɔnna an ka bɛna kuma nin yɔrɔ an bɛ nɔgɔta kɛ nin kan nin ye nɔgɔta sabanan ye inshallah an bɛ an bɛ an bɛ bahasu kɛ nin kan. Bisimilayi an ye mɔgɔw sɔn maa minnu limaniyara kabini u la u ka sara la minnu y'a ɲɛ alihamdulila an y'o baraji u ka baraji d'u ma i y'a faamu fa atayna alladhina amanu minhum ajrahum a y'a faamu ko bidiya mɔgɔ minnu bidiya mɔgɔ minnu limaniyara kabini u la k'an y'olu ka baraji d'u ma u ye bidiya de kɛ mais Ala ye baraji d'u ma a bɛ kuran sɔsɔ cogo di u ye bidiya kɛ mais Ala ye baraji d'u ma a filɛ nin ye sɛgɛ wa man sanna sunnatan hasanatan o hadisi o tɛ hadisi ye n ko nin ye kuranɛ de ye ayi n bɛ fana an ma don a kɔnɔ fɔlɔ nin ye kuran an bɛ ka kuran de si yɛrɛ yɛrɛ ta quoi nin ye kuranɛ de ye parce que ɲɛ bɛ olu la u bɛ kɔrɔw de ɲini u la i y'a ye wa u bɛ kɔrɔw de ɲini u la ka sin ka a tɛ ɲɛ f'i ka kalan laadili de fɛ kalan minnu ka kalan tɛ lafasali ye quoi n'i kalanna karamɔgɔ bolo min tɛ fɛn kɔrɔ dɔn kelen ko a b'i cɔrɔn quoi i tɛ bɔ dingɛ la abada anw ka wajuliw la an ka misiriw na kabini an ka ko daminɛ o la dɔ bɛ du dɔ la a wulila ka na foli bila ne la aa ko karamɔgɔ ko vraiment ko ne bɔra ko dɔ kalama ne ko ee ko kabini ale wolola ale bɛ nin ɲa ale bɛ ka kalan kɛ nin kalanyɔrɔ de la foyi tɛ don olu kunna ko ko anw ta ye inna wajadna abana ye ko an tɛ foyi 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 a ko nka mais ha ko dalu gosilen ɲɔgɔn na ko ale yɛrɛ ye donyɔrɔ sɔrɔ awɔ k'ale ye donyɔrɔ walahi ne ka émission in na ni mɔgɔ min ye n wele a ɲɔgɔnna la foyi man ca ye parce que o caman bɛ yen o de ye n bila o de bɛ ka n bila n ka kuma u t'a dɔn de quoi n b'a dɔn yala a b'a faamu u t'a dɔn de olu t'a dɔn de parce que u ye kelen de kalan quoi karamɔgɔ kan k'i kɔnɔ jɛya a ka kalanden ye nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen nka a ɲuman ye nin de ye i ta i ta fɔ a ye a ka taa i ta fɛ mais i kana bila mɔgɔ tɔw la ka su ka bila mɔgɔ tɔw la ka k'olu balayer ka bɔ yen a kan'o kɛ e tɛ kira ye i tɛ se ka kɛ naam ninnu ye bidiya de kɛ a ko ma katabna alayhim illa ibtigaa ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayat o ye dɔw ye minnu ma a tanga tanga cogo la o ye olu jalakilen don fa atayna alladhina amanu minhum ajrahum hakaza Naam nka caman kabini u la fasiquna olu ye fasiqu ye diinɛ bɔbagaw ye ya mɔgɔw maaw de kodɔn n'olu limaniyara ni Isa ye a ye siran Ala ɲɛ a ka limaniya n'a ka kira Muhamadu ye Ala b'aw sɔn dɔnni niyɔrɔ fila la kabini a ka hinɛ na nuran a bɛ nɔɔrɔ kɛ aw ye aw bɛ tagama bihi n'o ye siratigɛ kan ala bɛ yafa aw ma ala yafabaga don rahimun hinɛbaga don yalasa dɔnni dungew kana na dɔnniya wala li'alla ma maana li'alla ay a'lamakum bidhalika liya'lamu Naam yalasa dɔnni dungew n'a dɔn k'a fɔ u tɛ se ala shay'in foyi kan kabini ala ka fisamantiya la kuranɛ fɔ cɛri ka gɛlɛn dɛ li'alla ya'lama ko yalasa n'a dɔn o kan ala li'alla an b'o bila min bila yɔrɔ b'a la kuranɛ falen bɛ ni kodɔn kuma dɔrɔn de ye naam ani k'a dɔn ko fisamantiya a bɛ ala de bolo ala b'a di mɔgɔ ma n'a y'o kanu n'a ye ala ale de ye fisamantiya tigi ye n'o ka bon.